Tamtamu filɛbaw an bɛ aw fo ka aw waleɲuman dɔn ka dugawu kɛ i ka dɔn jamana ye ka dugawu kɛ malidenw ye ka dugawu kɛ anw yɛrɛ ye Ala ka hɛrɛ ni baden lase aw ma k'a bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ k'Ala k'a fɔ ko aw bɛɛ samɛ Ala k'an ka seliw caya Ala ka hɛrɛ k'an ye Ala ka laɲiniw sabati i ka dɔn nin waati na Tamtam TV sanfɛ a baarakɛla cɛman ni musoman sanfɛla dugumana an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn Kamalen ouais kɔri baasi t'i la Ala tanu an bɛ dugawu kɛ ni ye Ala tanuba min fɔ ka dugawu kɛ o Ala tanu na Ala ka hɛrɛ k'an bɛɛ ye ka Ala tanu ko Ala min kɛra sababu ye ka an se yan ka o barika da wallahi ka o Ala kelen tanu ale min ye fantanya na Ala ka faamaya na ka Ala kelen tanu o la setigi Ala daliba masa ya Ala ina masa ni bonya masa ni karama masa n bɛ fɛ ka yɔrɔ dɔ f'i n'i bɛ ka wurudi kɛ ka wari sɔrɔ joona i b'a wurudi de ya Ala ya Ala ya Ala ya Ala o y'i kabatɔ de ye Ala la i bɛ laɲini min bɛ ne y'a kɛ fili na suyara dɛ ayi karamɔgɔ ne tɛ maa tɛ nin fɔ dɛ Kamalen i bisimila ɲini an bɛ ku Tarawele nba a bɛ nin cogo dɔ ta a bɛ di n'i ye nin fɔ a tɛ bala maa nɔ faso ni bulonda woro filɛ damu na i ka i ka daja n'o nana nin fɔ anw kolocitigiw ye a bɛ ɲɛ a bɛ Ala minɛ ne dɛ nin Ala minɛ ko de ye nin Ala minɛ ko ye Kamalen a bɛ jɛ ka dugawu kɛ an bɛ jɛ ka dugawu kɛ Ala k'an ka sanw caya ami bateau biya minɛ amina yarabi Ala ka miliyari d'a ma ɲa ka wari sɔrɔ ami k'an sɔn san kɛmɛ ɲa ni si k'an sɔrɔ yan ami voilà Tamtam TV la anw ye furusiriw boloda mais ɲɛ bɛ la u ma se ka koron ka a ɲɛ sɔrɔ awɔ Zena kun dira dɔ ma fɛn fana Zena dira Sanogo ma n burankɛ Sanogo bon a tɔgɔ ye Fatimi Sanogo kɛ an ye Zena bila ka bolo kan Sanogo de ye n burankɛ Sanogo ye Balo ye n burankɛ Balo ye Fatimu dira o ma bon an tun bɛ ka fɛɛrɛ ɲini ne yɛrɛ denmuso la n'o ye Eva ye nka a ɲɛ ma sɔrɔ Eva ma se ka bɛlɛdu ka don a ka choix sɔrɔ man di ka choix de sɔrɔ man di o ka nɔgɔ i b'o don ɲɔgɔn ko bɛlɛdu ka de ma la choix de moi ye bɛlɛdu ka gerefele de Eva e t'a ye Famata Salimata Dunbiya nka e nana kɛ ko Eva o t'a a borodelen ya ayo tiɲɛ yɛrɛ la o y'a bilalen maa ninnu ka bolo tabarikala Kamalen kunnafoni k'an di don a kɔnɔ nin koɲɔgɔn in na kunnafoniyaw delila ka bali ka bɔ ka da an tulo kan min kɛra diɲɛma kamanaganko ye wa min yɛrɛ ye jamanadenw dabali ban kosɛbɛ e ko ko an tɛna don kunnafoniw kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn ko cogo di Info Mali a ko an bɛ don min na i n'a fɔ bi Kati Falajɛ a ko kɛrɛnkɛrɛnnen na dugu dɔ bɛ yen ko Ntigidon ko sɔmi kɛra fɛ i ka dɔn maa dɔw taara furaji sɛnɛ na ye a duguden dɔ mago tun bɛ ji la ni ka furaji kɛ i ka dɔn dugumɔgɔw ye a ko dugumɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan ni i ka dɔn n'u nana ni o hakilila ye i ka dɔn k'a fɔ k'u bɛ i ka dɔn min ye furaji sɛnɛ walasa u bɛ ji sanuman sɔrɔ a ko furaji sɛnɛ taara laban mun na a ko sisi dɔ b'a la ka bɔ dingɛ nɔ a n'a gazi a n'a fiɲɛ n'i ye farakuru bila da a b'o tan ka bɔ yen ji ma sɔrɔ a yɔrɔ la dɛ gazi de sɔrɔla yen a kuma a banna Kati Falajɛ ayi ne y'a fɔ n ko Mali capitale laban bɛ kɛ Kati ye ayiwa daminɛ de la nin sɛbɛnnikɛla ko a ko seereyaw bɔra i ka dɔn conseil dɔ dala i ka dɔn nin yɔrɔ kofɔlen in na dugutigi ka i ka dɔn conseil dɔ a ko a fɔra a mɛnna olu kɔni b'a mɛn mɔɔw dala k'a fɔ ko gazi bɛ dugu jukɔrɔ ka yɔrɔ kofɔlen na mais olu bɛ kɔlɔn senni ka da yɔrɔ min na u kɔni ti i ka dɔn gazi ma fɛn ye ko nka château ka i ka dɔn dingɛ senni da fanga b'o la ka tɛmɛ i ka dɔn kɔlɔn ta kan ko de kɛra sababu ye i ka dɔn u ka bɔ nin ko in kalama sɛbɛnnikɛla ko a ko min ye i ka dɔn Bɛlɛdugu kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Falajɛ mara la a ko yɔrɔ wɛrɛ tun bɛ yen ni i ka dɔn gazi tun bɛ yen o gazi kolilen bɛ yen a ma bɔ fɔlɔ a ko nin fana filɛ dɔwɛrɛ fana dayɛlɛlen tuguni k'a jira k'a fɔ foraji sɛnɛna dɔ de bɔlen filɛ i ka dɔn gazi kan dugu jukɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen na Ntigidon Falajɛ i ka dɔn Falajɛ komini na cercle de Kati i ka dɔn k'u tun bɛ kɔlɔn foraji sɛnɛ min na k'u kɔni ye foraji kɔni ye dingɛ sɛnɛ a bɛ foraji min kɛlen k'a kun bɔ dingɛ nɔ a ko foyi ma bɔ a kɔnɔ ni gazi tɛ n ka Ala ni cɛ kɛ n'i ye gabakuru o gabakuru bila da foyi ye m'o ta ka bɔ a b'o ta ka bɔ dɛ
i nana ni yirikuru ye a b'o ta ka bɔ yen a ma fɛ ko diɲɛ bɛ laban Mali la de wallahi y'a fɔ diɲɛ bɛ laban Mali la sɛbɛnnikɛla ko a ko nka furaji kɛlɛ mɔgɔw ye mun sɔrɔ k'u kɔni i k'a dɔn fɛn dɔ labɛn ni k'o sude k'o kɛ k'a datugu fɔlɔ ka gogoro k'a la i walasa i k'a dɔn yanni jamana ɲɛmaaw ka wuli a ko nɔfɛ k'a ko ɲɛɲini u kɔni y'a bila u bolo kan fɔlɔ sɛbɛnnikɛla ko a ko nin na kɛ i k'a dɔn Burakɛbugu ta ɲɔgɔnko ye koyi ko i k'a dɔn Burakɛbugu n'a lamini a ko i k'a dɔn gazi fana yira u ka dugu jukɔrɔ a bɛ waati caman bɔ gazi i k'a dɔn gazi dege bɛ yen nɔ ko nka a b'u yɛrɛ kɔnɔ ko transition nalen in na na fɛɛrɛ bɛ kɛ ka gazi in bɔ ko nka pour le moment gazi in ma bɔ fɔlɔ a ko nin ye n dege dɔ ta faralen a kan a ko a ma taa ɲɛ o ɲɛ ma Kati kɔni na kɛ gazi dugu ye dɛ u k'an kɔnɔ sɛbɛn natɔ don an y'a sɔrɔ fɔ Mali kɔnɔ i y'a dɔn u ka dɔnni dugusɛjɛ ye nin ye an y'a sɔrɔ jamana ka dɔnki wɛrɛ y'o kɔnɔ an bɛ nin ka den dama don a ye n kɔnɔ a banna yanni k'i se ni tɛmɛna yanni k'i se Yegebugu yɔrɔ dɔ fana bɛ yen foyi tɛ bɔ yen ni karobɔgɔ tɛ foyi tɛ bɔ yen Jakare ni karo hali sisan a tigi bɛ ka opération kɛ ala y'a misali yɛrɛ maliyɛnw na a mɛnna yanni k'i se ni Sijɛ dugu in bɛ yanni k'i se Sijɛ de i bɔra Soyini Jɛyin i bɛna se u ka kuruba in ma ka bɔ kuruba in na dɔrɔn dingɛ folonin dɔ bɛ i bɛ jigin o kɔnɔ ni jiginna o folonin kɔnɔ diwuru bɛɛ de bɛ tilen ka donni kɛ bɔgɔmugu ta ka na ni Bamakɔ dugu kɔnɔ yan a ti ban izini minnu bɛ karo dilan ta karo dilan yɔrɔ ninnu u bɛ taa ni a bɔgɔ de ye ala ka karo caman bɛ yen a bɛ na fɔ a bɛ bɔ jamana kɔfɛ a caman fana bɛ dilan yɔrɔ de b'an fɛ yan a banna o bɛ Kati yan mɛ a ka di gouvernement k'i sen don nin bɛɛ la pour que anw yɛrɛ minnu b'a yɔrɔ la an k'a tɔnɔ bɔ o kɔni ka kan a bɛ maa min bolo o kɛlen bɛ k'a tɔnɔ bɔ koyi sigiɲɔgɔn fansi t'a la o tɛ diya ye dɛ sigiɲɔgɔn fansi t'a la maa minnu ka kɛ ka don a la u tɛ ka don a la commune ka peut-être a bénéfice min sɔrɔ a ye dugukolo san commune bolo n'a bɔr'o la walima a ye dugukolo san dugukolotigi bolo ka taa autorisation ɲini mairie la ka na i k'a kan a nafa tɛ se jamana ma o la o ayi o ma nɔgɔn a nafa tɛ se dugu ma o la dugudenw de kan ka ta ka bila baara la très bien olu b'o kalo sara ni min sɔrɔ o ka fisa hali fara ɲimi dɔn bɛlɛ u b'a fɔ de ko fara ɲimi dɔn min bɛ faraw ɲimi ta k'a kɛ gravier o min bɛ Yegebugu a tɔgɔ ye di Nɔnsɔnbugu fanfɛla nin na ka na Kati n'a lamini na Toguna de ka baara don mɛ a bɛ ka ekɔliso jɔ au moins ka di population ma ka tila ka ekɔliso ninnu lakoli ka di population ma o bɛɛ ye dɔ ye ni denmisɛnninw kalan na sini ɲɛsigi bɛ sɔrɔ a bɛ duguden dɔ ta ka don baara in na a banna bon ni a bɛ kɛ ten dugu b'a ta tɔnɔ sɔrɔ wala jamana b'a ta tɔnɔ sɔrɔ e yɛrɛ fana bɛ ka tɔnɔ sɔrɔ a banna mɛ n'i kɛra dɔn mugu ta da o mugu ta da bɛlɛ dugu b'a fɔ mugu ta da i yɛrɛ kile i wulila i jɔ la n'i ko an ka wuli i bɛ wuli ni mɔgɔ wulila i wulila ni mɔgɔ bɛ sigi i bɛ sigi o man di dɛ o tɛ ja a bɛ dugawu kɛ Ala k'a ɲɛ ka d'a ma a banna sabu dɔ wɛrɛ b'o la ka taa ni kulu tigɛlen ye Famolo ka sapere pompier Bokari Sidiki Sanogo ka funɛkɛ ne Jakariya karamɔgɔkɛ kunnafoni an bɛ don a kɔnɔ Bɛlɛdugu bamananw y'a fɔ n ye Bɛlɛdugu ko Kankarida ka fisa wuli ka bɔ n jɔ a disi rɔ ye Fasiridi sɛbɛn ko an ka taa Kayi Kalimu kalatigi y'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala ni waati laban ninnu na min kɔni ye an ka cɛfini saba tabaw ye ni Bɛlɛdugu ko sabarabatigiw ko Ala ko tɛgɛ ko a ka sɛbɛkɔrɔ dɛsɛw kun Fasiridi ba ko n'i y'a kunnafoniw lajɛ min ye sabarabatigiw la ɲɛmaa état-major général des armées jɔn ko Ala k'a bɔra ni ka bataki dɔ k'a sangalamanci min b'a jira k'a fɔ jɔn ko Ala ka ye n'a lamini ko a tɛna waati jan bɔ min ye Bamanje wale tigilamaw ye k'u laban k'u na dugu bila o Fasiridi ba ko n'an sera Kayi a ko kɛrɛnkɛrɛnnenya na dugu min bɛ Kayi kɔnɔ ni o ye Yɛlɛmanɛ ani Segala Fasiridi ba ko a ma tɛmɛ waati nin kan min kɔni ye an ka sɔrɔdasiw ka kulu min fara an bɛ ɲɔgɔn kan n wulikajɔ kɔnɔ n'o kɔni ye kulu kura sigilen sen kan yaasa Bamanju ma kɛ diɲɛ fan o fan fɛ jɔn ko Ala u bɛ se k'o sɛgɛrɛ ni ka dankari u ka maanifinya la cogo min na Fasiridi ba ko o de siratigɛw kan min kɔni ye an ka finitigiw ye
ko wulila ni nga wulika jɔ k'u bolo da hali wasiridi b'a ka kuma na a ko juya kun dɛmɛ ne min kɔni ye kaye a n'a lamini yɛlɛmane ani sagale ani fo ka taa se abidedi ani diboli olu n'a laminiw ma wasiridi b'a ko bamanji wale tigilamaw k'u kun kɛmɛ ka yɔrɔ o yɔrɔ kɛ u miɲɛw dayɔrɔ ye kamale ko an ka cɛfini saba tabaw k'u y'a yɔrɔ bɛɛ lajɛlen filenkolonci ka dakulu walo fasiridi b'a ko o de siratigɛ o kan a ko tiɲɔgɔnna min dɛmɛna bamanji wale tigilamaw n'an ka finitigiw cɛ a ko jɔn ko ala k'o n'an filɛ kɛ sababu ye min kɔni ye an ka finitigiw ye k'u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la koyi a ko barisani min kɔni ye bamanji wale tigilamaw ye a ko don dɛmɛnenw na k'olu kun kɛn bɛ ka maa dɔw minɛ an ka finitigiw la gwara kɔnɔ kɛlɛ kɔnɔ a ko bi t'i jɔ maa caman na fasiridi b'a ko nka nin waati in na a ko don min na tiɲɔgɔnna kɔni kɛra jɔ kun dɛmɛnen a ko a filɛ ka kɛ sababu ye an ka finitigiw kɔni ye maa 12 maa 12 min kun minɛ bɛ bamanji wale tigilamaw bolo maa 12 min kun ye faso fini tabaw ye an ni gwara tigilamaw kun y'u minɛ kamalen k'u kɛ i n'a fɔ to bilalen nugurɔ ko an ka finitigi ye a bɛɛ lajɛlen minɛ bamanji wale tigilamaw la a ko nin ye nin maa 12 lajɛ a ko kiri tɛ taa wɔyɔ kɔ a ko olu minɛ olu bi bɔ bamanji wale tigilamaw bolo yɔrɔ o yɔrɔ a Seku Tarawele ko a tɛ taa ni mugu ma ko nka ŋɔŋɔ wasiridi b'a ko o de siratigɛ o kan min ye bamanji wale tigilama maa 40 kamalen fo ka taa se ɲɛmaa damadɔ ma ko bɛɛ lajɛlen bɛ ni maa 40 nɔ ko an ka finitigiw y'o bɛɛ lajɛlen ni kɛnɛ karaba fasiridi b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ a ko min ye kaye ale ni ɲɔrɔ marabolo la ko kɔni kɛn bɛ ka wulikajɔ min kɛ kamalen ko yaasa bajugu bɛ fan o fan fɛ u bɛ se ka tɛgɛ da o kan cogo min na fasiridi b'a ko o de siratigɛ o kan a ko maajugu ka daga olu cilen kɔfɛ a ko u bolofɛn caman fana bɛ yen kamalen an ka finitigiw ye minnu minɛ u la a bɛ fɔ arajo min ma ko te igɛrɛge te finitigiw bɛ nin dɔn a ko u y'o minɛ u la o tɛmɛnen kɔfɛ Kokuratu min ye taji danji la kamalen 3 mililitres de carburant k'o fana kun bɛ nin bamanci wale tigilamaw bolo ko an y'o biɲɛ minɛ u la fasiridi b'a ko o tɛmɛnen kɔfɛ a ko maa ta mobili min bɛ yen kamalen n'a bɛ fɔ a ma ko compagnie Sonefu k'o fana mobili dɔ tun bɛ u bolo k'u y'o fana minɛ a ka haramu Allahu akbar ni dɔ la Banba fa dɔ la Natɛja dɔ ma fara Sonefu mobili kan dɔ faralen o fɛrɛn b'a ja o a b'a di dɛ fasiridi b'a ko yɔrɔnin kelen a ko maa minnu kun bɛ bamanci wale tigilamaw bolo n'an ka finitigiw y'u minɛ k'u taara n'u ye Lapitani walasa ka taa sɛgɛsɛgɛliw bolo da ni maa min bɛ ni o bananen don walima ni ko wɛrɛ bɛ maa min na kamalen k'u taar'u bɛɛ lajɛlen di kɛnɛya tigilamaw ma yaasa cogo min na u ka ɲɛnamaya kɛnɛyaw bɛ se ka jateminɛ min ye sɔrɔdasiw ka ɲɛmaa ye ale kɔni y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala ko an sɛbɛkɔrɔ nisɔndiya bɛɛ ko nka a bɛ min fɔ wolomafini tabaw ye o ne kɔni ye hali bi u k'u jɔ u jɔyɔrɔ la hali bi u k'u cɛsiri layidu min bɛ u bolo n'o de ye ka jamanadenw kisi a n'u bolofɛnw kamalen ko bɛɛ lajɛlen k'i hakili to nin layidu in nɔ a ko a bɛ jamanadenw wele yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka fara finitigiw kan cogo min na an ɲɛsin bɛ bamanci wale kɛlɛli min ma kamalen ko a tɛna tɛmɛ waatinin kan ko a bi kɛlɛ ka ban Mali fantan ni 4 bɛɛ fɛ min ye Mali jɛti olu y'a bolo nɔ bila k'u y'a ta finitigiw ka bataki suruba la ne yɛrɛ bɛ fili kɔrɔfɔrɔ ka da yan an bɛ dugawu de kɛ u ye maa 12 min ta otage la nin bɛ u bolo a mɛnna dɛ bɛɛ b'u bolo a mɛnna wala ni ala y'a kɛ u ka segin ka di anw ma o ye ala latigɛba ye yanni u ka t'u ka denbaya la u ka t'u sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ wala u ka t'u fariw lajɛ ka furakɛliw boloda n'u ye n'u ma ɲɛ k'u bɛ segin ka don tenni na ka fɛɛrɛw boloda u bɛ se ka yɔrɔ sɔrɔ yɔrɔ min bɛ yen n'o fana bɛ suya cogo min na ayi u bɛ tenni na u ma bɔ o la o a ti bɔ u bɛ t'u rɔjɛ de ni bana tɛ maa la e tɛ maa ninnu na maa jugu ne ma y'a belebeleba tɛ yen walayi a biyɛn fasalen ni biyɛn fasalen mun de b'o kɛ a minɛ ne y'o dɔ de tiɲɛ don kamalen k'u tɛ sabali tiɲɛ don kalan kɛ dɛ wɛrɛ e t'a la kamalen
min ka kunnafoni kɔnɔ confédération i ka dɔn AES confédération des états du Sahel n'o ko fɔra AES de don AES a tɔndenw bɔra ka kuma kɛrɛnkɛrɛnnenya a ɲɛmaaba min bɛ tali kɛ Ibrahim Traoré la e ko a ma kuma dɔ jaabi wa a ko ko a bɔra ka jɔ a ko min ye i ka dɔn a tɔgɔ de confédération a taabolo a seginbolo o ye danbe wakolo ɲuman souveraineté an bɛ k'an yɛrɛ ta maa wɛrɛ kana na n sen kɔrɔla ɲagasa sɛbɛnnikɛla ko a ko marsikalo tile 12 ko union européenne ye délégation ba wuli ka kunnafoniyaw ta ni ka jɛnsɛn fan bɛɛ f'u bɛ fɛ fɔ ka bɛn ani keleya ko k'o don i k'a dɔn Mohamed Bazoum ani i k'a dɔn Niger jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya cani a ko i k'a dɔn nin ye kunkolobaya de ye an b'a fɔ o ma ko kuncɛbaya de a ko ka taa i don maa ni maa cɛ balimama fila sinima fila e k'a fɔ k'olu bɛ kɛlɛ la k'i bɛ fɛ ka na i k'a dɔn olu ka kɛlɛ ban k'i bɛ fɛ ka kɛ arbitre ye olu ni ɲɔgɔn cɛ a ko i k'a dɔn u k'u sen bɔ a la i k'a dɔn jamana ɲɛmaa kɔrɔ min bɛ tali kɛ i k'a dɔn Mohamed Bazoum na min bɛ tali kɛ ni anw don an b'a wele ko Madubile de nin ye Madubile don ka haramu Mohamed Bazoum jɔgɔrɔmɛbile don a ko Mohamed Bazoum i k'a dɔn a bɛ bolola a mɛnna walasa i ka dɔn danbe se a ka kow la a ka libéré a ka taa so ko union européenne wulilen don o de baaraw la sisan nka sɛbɛnnikɛla ko an y'an ka baara kɛ hakilila min ye n'o ye souveraineté ye n'o ye i ka dɔn bonya ni karama ye jɔn kelen na a ko u ti jɛn n'a ye bi u ti jɛn n'a ye sini union européenne k'i da don nin waleya in na ne ko maa yɛrɛ k'o bɛ union européenne bonya nin mɔ i tɛ dun min yɛrɛ kɔnɔ sa mais e b'i dabila o ko a ye n'an ka tolu fibalaw ta Bazoum ye Niger den ye nka union européenne den tɛ dɛ Niger ka don dɛ Niger den de don Niger jamana ɲɛmaa don mais Kidali ka don a ye Niger jamana ɲɛmaa kɔrɔ a jamana ɲɛmaa kɔrɔ don mais a ye Niger ka yɛrɛ tɛ o a ye bɔ Kidali dɔ ka duba dɔ kɔnɔ Kidali yan e delila ka jɔkɔrɔmɛ Kidali Niger jɔkɔrɔmɛ don ne Bazoum anw bɛ yan Bazoum baden tɛ yan ni o bɛna koyi o kɔni ninnu a bɔ olu bɔra nin na Bazoum baden bɛ yen hali Bazoum dɔ tɛ sari olu ninnu ka yɔrɔ kɔrɔ in na yen o bɛ yen dɛ sɛbɛnnikɛla ko an bɛ ɲɔgɔn se ɲɔgɔn n'a la ɲinɛ o sɛbɛnnikɛla ko a ko ne ye ko in ta k'a lajɛ a ko i ka dɔn u tɛ ka ɲɔgɔn faamu kosɛbɛ n'a min ye i ka dɔn nin waleya min filɛ ka fɔ i ka dɔn ko ni i ka dɔn u bɛ ka hakililaw ta a kama ka wuli ka jɔ kɛ k'a fɔ ko maa tɛ se ka na i ka dɔn dankari an ka souveraineté la a ko union européenne bɛ ka min kɛ ko maa bɛ ka dankari an ka i ka dɔn souveraineté de la k'u ti diɲɛ n'a ye u ti diɲɛ n'a ye sini i ka dɔn maa kana nin waleya in kɛ min ka taa ka ɲɛsin a ma a ko k'a da a waleya min bɛ yen n'o ye Bazoum y'o kɛ ka jamana ta ka a ɲi dɔ la a ye n'a ta k'a ka sago ye ko n'i y'a ye Niger jamana ɲɛmaa min bɛ yen n'o bɛ yen sisan n'o ye Tchani n'i y'a ye o nana ko o nana o banni de kama. a ye fɔlɔ ma ɲa dɛ o de bɛ na ni filanan ye. sɛbɛnnikɛla ko o de la sa i ka dɔn AES jamana ko k'olu ti fara maa kan nin waleya ninnu na k'olu ye leçon faamu olu ye kɛtaw faamu minnu kɛra u y'a faamu kɛrɛnkɛrɛnnenya na complot min bɛ ni i ka dɔn union européenne ani u nɔfɛ minnu bɛ k'u kunnafoniyaw labɛn k'u ye ko in faamu koyi wa k'u bɔra ko bɛɛ kalama k'u kɔni bɛ min fɔ ka gɛlɛya o ye i ka dɔn min ye olu yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ bɛɛ k'i dabɔra politiko kɛlɛ minnu filɛ u bolo u k'u ka politiko kɛlɛ kɛ u k'u ka sɔrɔko kɛlɛ kɛ mais anw ka sɔrɔko kɛlɛ a n'anw ka politiko kɛlɛ ko union européenne k'i dabɔ a la. an n'an tɛ ɲɔgɔn ye sɛbɛn anw tɛ CEDEAO la bilen an tɛ foyi o la an bɛ kelen min nɔ o y'a ese o y'an to n'a ji ye dɛ pour que union européenne k'i da don a rɔ fo union européenne mɔgɔw kana ko an donna AES la o fana a bɛ dɔ in bila o yɔrɔ dɛ ni européenne nana k'an donna AES la kamalen ko donkan b'a la dɛ ne bɛ tabugu a ti ta ten dɛ a ti ta ten dɛ a kan de bɛ la sɛbɛn ye Ibrahim Traoré ale de bolonɔ b'a la Wagadugu Burukina jamana kɔnɔ min kɛra Masikalo tile 19 san 2026 i ka dɔn ko min ye fédération des états du Sahel o ɲɛmaaba don Ibrahim Traoré capitaine Ibrahim Traoré a bɛ bɔ nin na a bɛ taa di Tchani yɛrɛ ma a bɛ di Tchani ma a y'a dabɔ o la an bɛ AES de la a yɛrɛ b'a dilan ni ɲɔgɔn cɛ a yɛrɛ bɛ nin ko labɛn yan
aya se mon no pew fana nga fo Basum ya ku fana nga jeni ku yesha Basum jumene ka Niger masaka koroge aka jeni ku yetesha ajemani goyi ama jeni re ube fe na bora ube fe projet wala di be ubuloni ayi quoi abe mo woro don ya do buta ko nana visiter la hotel ube o ni mo suguro blakata anga ni ko Niger ko la visite tew ko di nyini ga ko nyedo ideni blaye ngo nyedo ne na ni dibla de basimu tibla ni mla to ro de ko be de an woni jamana nyama alaka hina nga Ibrahim Traoré jawar jafa ibega ala yo ka ko ni khalifa min wala min me ni Ibrahim wo gwe nga bo fangana o kun dari daga bine tafono chena ko kelebulu cheno bulu o sinanga na so wo mina juru la kana no ezo oni bora ko mawre be ko be amulu ako go fona ga bla ko solution te ayata amulu yere atamula ba yere Basum yere fleni c'est-à-dire que ata Niger di tani ti fo du atimindu ata Niger wa abebe dumuni dumake abi dumuni dumadu abi shiro nyaro komplo wara de be me de be sa ko wara de be on de min no abe sila ata sida wala ble awo sila alta se asi tonu ni president of migration ko te ga sila ne voilà la ke ko mi ke bo so ma la je venu pour restaurer voilà fadiri kamale ameto agono abande kuna fone de sera ko togodi Seku Traoré bamana kamale banama mame mina furakali ma wajibi wala nga fura nyuma fana nyinini o fana bi wajibiya fasire de sebe ko anga douane kere na herema kono douane kamale kuye malide chama ngwe ka sababu yake fura dundo papier te fura minna dunganta la o kuye tega daka abana haramu abana fasiri din sebe ko togodi ako mi ye juma demene sa galo sabala marché galo kle muwa samba fla ane muwa ne woro hale ako herema kono ale douane kamale ku fle ka wuli ka joni nga boloda nana ye ka do nga fo kuna fonu ya jira ka fo min woni ye fura kese danjila kamale ode benki kunshi uma kamale fura mi ni abenga do fle boda fe fura mi ni abenga do donjogo bela jele kamale fura mi nyumando wo jugumando mama ke ala ni nga do basore de ba ko wati mina anga douane ni kuna foni dara ukuloga Seku Traoré bamana ko fle ka wuli ku blogo minona ninga boli ku boloda fasere de ba ko wati mina miye male ale ni kono ware dunda ne boda a frontière la kamale ka biela jele da ke beku ya sa fenga na do fenga na bo o mabo mingalama fasere de ba ko ude tole fle olade so ko manda fenga kanya wolo fla wati unana ye ka donga foko fura kisa do benga do kamale munu ni yamaria sebente ubolo frase cheju dama unana donga fo kamale mi wulga joni ya laje 895,000 vitamine A vitamine A wala frase woni 895,000 comprimés o plagati dama o kuma na fa kara barai nga kara barai ne go ningale ma yere fajiri ni bago ako da bela jele ko ako mi woni tapadadol o ya fama bala 135,100 comprimés 250 mg ni ne o fragile danjela de ma kono fajiri ni bago ni wuli ga jo laje ako jongo ala min woni ye ni furagese danjila wuwa ko ma yere be woni bise ga fo ko jongo ala ni ye dangarle ma cha manga sorolaw ako baregane no do na ye ni fla boda inve Seku Traoré bamana ko de kadi
la a ko nka min y'an ka duwaye o ye wa kamalen kala yɛrɛ bonya kojugu fɛ ani kodɔn ni jateminɛ fɛ ko duwayew de filɛ jɔn ko ala ka tɛgɛ da nin furakisɛ dancɛla in kan ko ka taa biye lajɛlen lasago lasago ɲuman sasiri ɔ min ye malijɛti ye a bɛ o sarɔ kɔrɔfɔ ye nin ye an bɛ duwawu de kɛ Mali duwani bɛ baara min na u ka dɔ fara kan halisa u k'u jasiri dɛ dɔrɔgu min bɛ jigin jamana in kɔnɔ Batara ko tɛ dɛ kamalen furakisɛ min bɛ jigin o dɔrɔgu bɛ jigin marifa bɛ jigin n'an ma kunna ja an laban bɛ kɛ Somali ye dɛ Ala k'an kisi o ma Ala k'an kisi o ma a bɛ ten dɛ ni duwani jɔ o jɔyɔrɔ la wala a ka ca Ala fɛ jamana kan ka kɛ ten jamana kan ka jɔ cogo min na a bɛ jɔ ten a bɛ jɔ ten n'o tɛ furakisɛ man ɲi furakisɛ man ɲi furakisɛ man ɲi dɛ kamalen furakisɛ to yen n'i m'a to yen a b'i to yen non n terikɛ furakisɛ to yen an bɛ duwawu de kɛ Ala k'a ɲɛ k'a d'a ma a dɔw yɛrɛ bɛ yen ko k'u bɛ bloqué de a bloqué ya n ko o t'a ko bloqué de kamalen n'u y'a kunu bɛ u bɛ bloqué de a bɛ a bloqué ni a dusu a bloqué ni bɛ kɛ tan de a gɛlɛyalen de bɛ se ka to ten a 30 minutes f'i ka tɛgɛ da kulo bɛ ka ji suma k'a kan n'o kɛra dɔrɔn a yɛrɛ bɛ kɛlɛ ko wɛɛ ko kelen don parce que i y'ale ka fɛɛrɛ bila wa fɛɛrɛ a bɛ kun b'i la i y'a bila wa yala dɔ b'i bolo wa kelen bɛ yan ayiwa basi tɛ fasiri kamalen an bɛ to a kɔnɔ ala de fasiri ni sɛbɛn Mali jati Seku Tarawele bamanan a kumana a y'a jira k'a fɔ jɔn ko ala an ka Bamako ale sigida 6nan kɛrɛnkɛrɛnnenya na Sogoninko a ko k'ale tɛmɛnen mars kalo tile 22 san 2026 a ko jɔn ko ala lahawuta du dɔ jɔlen kamalen k'o de filɛ ka firiti pi olu bɛ o fɛrisisi kun b'o wa min kɛ nin ye fɛrisisi ko ye de n t'a bila latigɛ kun komi an bɛ Mali la o ni kow kɛra o bɛɛ bɛ kɛ an bɛ so jɔ an bɛ maa tɛ engineer ta o e bɛ k'i ta in daminɛ ni ko e tɛna engineer ta o e t'a kɛ ka kunkolo gɛlɛn gamu yɛrɛ ko in bɛ ten de ni masɔn y'a bila yɔrɔ min na baara banna ye masɔn ta a ka nɔgɔn sotigi bolo cogo min na a b'a fɔ masɔnkɛ ye ten ni masɔnkɛ ma sɔn a bɛ bila a bɛ dɔ wɛrɛ ta masɔnkɛ fana b'a kɛ ten de koyi so dɔ kɛra kabala ye masɔn 18 de y'a jɔ o dabɔla ɲuman kama dɔ nana supasima kɛ a n'o supasima yɛrɛ ma laban o ɲɛna yɛrɛ o taara a ye dɔ ta u kana supasima laban o kɔni supasima laban na o la o ɲɛna mais a ye min ta ka biriki yɛlɛ daminɛ a sera sinasi la dɔrɔn so fankelen sera sinasi la dɔrɔn a y'o bila taara ka dɔrɔn ko yanni ka so yɛrɛ mun bɛ ban maa 18 ka so yɛrɛ jɔ k'a ban maa 18 masɔn bon maa 18 la sa t'o la dɛ ni kodɔn yɛrɛ b'o sotigi la o maa kelen o maa kelen hali n'i b'o sara 20,000 20,000 sigiyɔrɔma 18 o ye wari ye dɛ ayiwa i kun b'o biyɛn di maa kelen ma ko tɛna ɲɛ a bɛ ɲɛnabɔ bisimila nka dɔ bɛ ɲa la dɔ fana bɛ ɲa cɛlakaw la masɔn fana tilennen man ca dɛ bon masɔn tilennen man ca masɔn de tɛ pression fɛ ni fana ma pression kɛ masɔn la k'ale to baara la k'a to baara la k'i ka ale ka wari jate o masɔn ko olu yafa ma n'u caman di kosɛbɛ fasiri bako namu a ko min ye Sogoninko kari tɛmɛnen jɔnko ala ko ni lahawuta so jɔlen Seku Tarawele bamanan namu ko maaw bɛ bɔ min kalama so jɔsɔlen kuma min na so jɔbaw la kamalen ko a sina nka firiti pi fasiri bako wele kɔni dara joona min kɔni ye an ka protection civile ɲɛma directeur général adjoint DGA protection civile colonel Sɛki Fandamadi Kɔnɛ kamalen ko a n'a ka cɛdenw kɔni ye sira sɔrɔ joona min ka nin cogo nin yɔrɔ kofɔlen in na n'a ni Sɛki Fandamadi ye yan bɛɛ ni wele kun de koyi Sɛki Fandamadi tun bɛ Kulikoro de a fana bɛ se nin na o u y'a jigin de ka n'a bila Adama kɛrɛfɛ a bɛ se nin na koyi nin y'a labaara ye dɛ effectivement kamalen jeune don min f'i ɲɛna cɛ in a bɛ nin so ko maa de tɛ ala deli so ka bin maa kan ko ne ne bin'i kan an kana ɲɔgɔn nɛgɛ sapɛri DG adjoint in a cɛsirilen dɛ kamalen f'i k'a jɔlen jamana Allahu akbar a ye i t'i biri ka biriki kɔrɔta wala ko dɔ bɛ yan
Mun ne fa nge kuno furu be to mun oni. Ayo tu fo chan. Abi je ko kan ne. U bien do manju mo. Uga to manju mo ko na fajiri ni dako. Ako mi yesa ke fondamandi kone. Kama le kwa na ga chedo sera kene ga jona. Ako wuli ga jojongo ala ku ya bela jile sigi singa. Ako ko ni ngara sababu ye. Ma tamgo nyango. Ako ni sera jona kulu sama ka bo woni nfe. Ako ota bane kwe. Me woni ye directeur général adjoint sapeur pompier mo tola. Ako ni ayira ka fo. Ku bi na fere bela jile ko ninke. Me ye mobile bele mi me na be fa me wo green. Kama le ko kana no ye jona. Ya za to mi na obise ka ma chama ni kisi. Ako ko ni ye ale ko nga laini ye. Ako nga wuli ga do mi bebi. Odo ko ni de dore kwe. Me ye sapeur pompier. Ale directeur général adjoint. Chaque fantamandi kone hembenge. Kama le ko bi fere be shikisinga. O ya sa ko injatige ka buyani amashi bae. Odo ko ni mawo mabe wonu ngono. Bana biela jile sasani nganu dakeneka. Abana. Fazili. Ya boshiga bo malijeti kono. Kama le ko kabere ko ingera. Ko abenga bulibolo lo fa biefe. Allahu. Ami ala de deli. Oni wati na kishita ka chea. Kishita ka chea. Odo kafsa. Jama bota ka chea. Barishani. Oyi laini. Halisa ma haga min bora. O de dadone do. O de dadone mbate. Mame me ala balzare. Mame ma dugumo. O madaro ne. Madaro. O madaro ne. Kojugu badi. Oho. Do okay. Wala. Ala ka ko ke herai. Ya Rabbi. Ananga ni jino baga nyondi gabi. Ko be dogo ko jino ko techen. Akaisa. Kole. O chai. Ami folike ka jezi kana. O jino ko chai. Ami folike ka jezi kana bo. Ni mi ko jino ko te chai. Ko kan contacte. Aya baze. Wala. Min nare mbuna wolo bayo. Aya baze. Wala. E jo beli jago kala giriwe. Awa bo sisa. O mi kulungulu jeta si. Amilla geddi bawre. Wala bara geddi bawre. Ay ni mane o. Aya. Sina le muna fo kuba ye. O ke invité. Ay ko ga ke. Voilà. Ko ga invité. Ke invité. Voilà. Kana kuma o ko kan. Jina ko kan woni. Voilà. Wo. D'accord. Kamale. Ne. Ame tam TV flabaw fu. Ko fu. Mali kono ani Mali ko ka. Très bien. Munu be jamana kofɛ. Kosɛbɛ. Munu be ikado Espagne. Munu be France. Voilà. Munu be l'Amérique jamana kan. Munu be ira jamana kan. Ame foli de bɛɛ Bien. Ko Mali kadi. Agale. Mali kadi dɛ. Mali jale dɛ. Yo galon lo ya Mali jogola ko essence bana. N'a ye seli kɛ essence jiro. Wa telemani ndugu yɛrɛ dama de bɛ k'a fɔ ɲɔgɔn ye ko cɛ a kana aran créer sa. Ko bɛna jɔ k'aw sogolo ni station na o b'a sɔrɔ station bɛɛ bɛ k'a di yan fɛ. U bɛ mun fɔ ɲɔgɔn ye wa? U bɛ k'o fɔ ɲɔgɔn ye dɛ. Wa a bɛ k'a faamu sisan dɛ. Mɛ kɛ kabako do koyi. Kamalen, k'a fɔ Ala ka waati wɛrɛ yira an na. Ni Ala sɔnna. Wa salam.